Mbalima très urgent. Billet dimanche 18 septembre 2022. Malien Tchenam so demiseni makoroba. Aywa. Ko Francis Surasu. Ane Niger Surasu. Kou fle kata Mali nord la de. Ou bora Niger. Niger dugu dobe no ko Mia. Ou tara kuni terrorisu yo combat ke. Donc, combat kondana. Ko terrorisu bolla ka don Malla. Ko Francis Surasu. Ame oro na 100. Francis Surasu. Ane Niger Surasu. Oube Mali, oube Mali la de. O Asimi doué a fait ko Francis de beka. Asimi de ko Francis beka terrorisu armée. O Francis kelen de tara Ander Boukan. A tara Ander Boukan. Oube ka ta population ka mandia koroboy. Utara mogo etekera fou kuna ntendo ka de. Parce que zone kona ne ma songa ndado ala. Il y a beaucoup de secrets de défense neta fo réseau sans fait. Dugu mimbe no avec Menaka Maradi là. Avec la zone des 3 frontières. Malien ko talatai ani Ander Boukan yoronna. Angana nyogo negen terrorisu tara uya ambalma nordisi chamanga so jini fo général Gamou yere ye kirde kerke. Bon, c'est ça. Beba do Francis de bou armée. Francis ben nyongona si de ke abe terrorisu armée ku bla ou ki sege. Nou yi sege kuma arebe tla ka reke souveri. Abina fo jongu daga fanga wakati la uye terrorisu armée ou ku nyesi Bamakoma. Donc ni ku ne sanno anga fo ko farni Francis te kan seka fuike. Anga ne meneke me munya fo président Assimi Ngana. Francis Surasu ka taga Mali kono tuguni kube taga terroriste keleke oye malo yala ko de ambe ka kuma fa orona Francis Surasu be Mali kono de Francis Surasu ni Niger Surasu ol de be ka taga Mali nord dugu do libéré bi ko ka bo terroriste bulu maka tiere fara ne malo yako de maka tiere fo de ni e ka la montée en puissance de l'armée ni e ko la gushidi président Assimi afa Francis Surasu na ko ka bo Mali kono de amako tuka de bela a otara dugu mina ko Ander Boukan aywa o dugula mogo chama be ka tigera fo Francis Surasu kuna ntendo ko de ne daga radar do be ne woleli ke parce que ne ni ko yene jene do ni quoi ne détail do be ne tra do la ne kan me kuma kele ngani fo Mali Surasu munu Mali Surasu nyana ka fo président Assimi nyana ne be conseil kele ngani fu nyana comportement munu be ka Bamako aya wakilito la de ambarma banja kala ka fana ko ataki be ka ko luka worola ataki be ka ke fambe bi amaro Assimi be ki seko ke wala majikila mais kaye bi ko Francis Surasu de bora Niger oruni Niger Surasu ka faranyon kan kana Mali kono ko kana Mali dugu do libéré o dugu do ka tla ka tekere fo Francis Surasu ku ne ya me droit farga de blanela ne ga mu nya fo Assimi Ngana a semene flade ayato nga oroni kala a be semene fla orola ne tate ko nya ye réseau ça fait ne woleli yere de ke après vous bébé ne bulu mais kuma do be ne tonolu fo parce que réseau la kuma mo te kuma bo fo réseau sans fait ne ga mu nya fo président Assimi Ngana dron ni ko ya ko galara de ko Francis Surasu ol de be bo kana Mali ko bi ko bina Mali c'est à dire que ko bina Mali sauver bi ne ya ye dron ne fara fagaran kan ne be ka tien de fo ne ga ni me anga ni be anga armée ko ambe président Assimi ko mais na yoro mi na mai ambe bo ambo fo président Assimi Ngana andale manga Surasu la Fransiga ni jeudi ka ke ina fo nolu te on se ka fui kangere alors que lui era de terrorisu glande donc o je mumbe abamo ngini Assimi fait président Assimi fait aka ministre kenga bonga dugula aka recrutement ke jenuna hal Mali budget aka Mali budget clanche be do armée la billahi taala Mali budget aka clanche aka be do armée la angel me munya fo voilà, alors, à semaine fleur, la mène à Orokala. Daesh, les terroristes Daesh ont été défaits à Mia, au Niger, par l'armée nigérienne, accompagnés par les Français. Les soldats français et les soldats nigériens ont poursuivi les terroristes jusqu'au territoire malien dans la ville d'Ander Boukan, qui était la base des terroristes de Daesh. En ce moment, les terroristes, beaucoup de terroristes ont été tués et d'autres ont été dispersés et se replient en rang dispersé grâce à la puissance de la coalition Barkhane et l'armée nigérienne. Awa nye information mi soro tiɲɛ de don dɛ. Billahi tiɲɛ de don. Tiɲɛ de don dɛ. Donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ne tɛ Faransi fɛ, bɛɛ b'a dɔn ne tɛ Faransi fɛ. Bɛɛ b'a dɔn ne tɛ Faransi fɛ, bɛɛ b'o dɔn.
mais Francis Sourassou be Mali kono bi me ka kuma fo yoroni mina 6 Francis Sourassou be Mali nord la donc amamu ñini président Assimi fait dron président Assimi ka botron ka fo ko Francis Sourassou ka taka ka banga dugula amogo tula ol de terroristes glan ka bo Libi kara Mali ci ol de be ku reke français de la ka fo dondo la ko ni terroristes ye Niger attaqué ko lu be dun u bana nga territoire violé li mun damine France kele be ka kokura min damine ka to kana no ka Sourassou ye Mali dugula président Assimi i assumé i ka fereke i ka ministre gen nunu sa nafate nunu de quoi nabe budu anga budu awa awni aw deme baga munu mana awu ka Sourassou ay risu ka Sourassou caya de Mali nord la de ntendo ka wala de Mali armée kelen tse kan bara beke ani risu be ka baraka o tien mais ani Niger frontière yoro ni attaque ka chay nete côté défense la neta maîtriser ngeni be théorie de complot kanin don ngeni be problème géopolitique kanin don donc ni a complot organisé l'un des Francis bolo were bu yere kayna fu na ndeme di kasrol de be ka terroriste armée kana awa me ka kuma aw fa oromina Francis Sourassou ube Mali kono billahi tallahi me ka tiere fo yana Francis Sourassou be Mali kono de u bora Niger Francis ko kay Mali bla kay Mali haramu ma fa ngo Francis te dien Mali ko awa Francis segira tukunne Francis Sourassou ani Niger Sourassou wallahi u farala ɲɔgɔn kan u ko yete ko u yɛrɛ ka terroriste kɛla ye dɛ u yɛrɛ ka terroriste dilannen k'olu bɛ k'olu kɛlɛ k'u bolila ka don Mali kɔnɔ u bolila ka don Mali kɔnɔ Francis Sourassou ani Niger Sourassou me ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na u bɛ Anderboukan Menaka mara la Mali nord la zone des 3 frontières Francis Sourassou be yen dɛ bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna dɛ ala sago aw sago ne ka information min sɔrɔ ka fɔ ne ka mun ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna n bɛ segin ka kuma kan ne ye weleli kɛ nord la u ko tiɲɛ de don ko Francis Sourassou be yen dɛ Francis Sourassou donna ala ma mɛn a tɛ tɛmɛ heure 2 kan dugulamɔgɔ bon ni dugulamɔgɔw tɔɔrɔ la n'u ye mɔgɔ bɛ k'u dɛmɛ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ kun dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna dɛ Francis Sourassou donna ils sont considérés comme les sauveurs Daesh tara terroriste Daesh tara ka taa mɔgɔ ka dugu ci ka mɔgɔ ka sugu ci ka mɔgɔw faw faga ka mɔgɔw ka ɲɔgɔnmɛw faga ka dugu bɛɛ ci Francis tara ka bɛ t'u dɛmɛ u n'ama kɔlɔsi Mali nord mɔgɔw b'u to nord la ka Francis wele Niger ko kana u dɛmɛ n'u ma kɛ a ka si bɔn tigɛ kɔnɔ ne Assimi mi jɔ a jɔyɔrɔ la ka responsabilité ta billahi an balima minnu bɛ nord la n'u ma Francis Sourassou wele ala n tɛ bɔ a kalama n'u m'u wele k'u k'u dɛmɛ a ka si bɔn tigɛ kɔnɔ bon n'o tora senna dɔrɔn u b'a fɔ ko Assimi tɛ se yɛrɛ de o la Francis be intervention militaire kɛ k'u bɛna population awa ni intervention militaire ni y'a daminɛ tɔla de dɛ yarɔ Francis amadu national Francis Sourassou bɛ Mali kɔnɔ o bɔra Niger u ni marifabaw filɛ nin Mali nord la Menaka u dun u y'u ka Sourassou bɛɛ labɔ ne y'a ye dɔrɔn farigan de ne minɛ bon u bɛ Mali k'u ta ye cogo min na u bɛ k'o plan labɛn u bɛ k'o plan tiɲɛ de don dɛ dɔgɔ ko Baba Cissé ko c'est pas vrai tiɲɛ de don dɛ n bɛ ka mun fana i b'a bɛɛ ba dɔn ne tɛ Francis fɛ bɛɛ ba dɔn Sékou Tounkara tɛ Francis fɛ mais n bɛ ka kuma mun fana tiɲɛ de don dɛ Francis bɛ Mali kɔnɔ dɛ awa u taara dugu min na o dugulamɔgɔ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Francis Sourassou kun n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna parce que dugulamɔgɔ bɛ hali ne bɛ ka to ji la wulu o jakuma o n'o ye sobe e b'o de ye i n'a fɔ o de b'i fɛ o donc dugulamɔgɔ ninnu ko armée ka taa kan sigi ye ko armée bɛ taa kan sigi ye k'u bɛ taga Francis wele dɛ awa n'an m'an kɔlɔsi Francis bɛ teriya kɛ ni an ka nord mɔgɔw ye an ɲinɛ ma a bɛ bali mun na dɔrɔn an b'an ka dugulamɔgɔw ye o yɛrɛ bɛ marche k'an contre la n'u m'a kɛ a ka si bɔn tigɛ kɔnɔ la politiquement la France est très forte o de kosɔn ne k'u ma n k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka MINUSMA gɛn ka force étrangère bɛɛ gɛn hali Mali jeune bɛɛ bɛ don armée la an kana bɛɛ kɛ ko ka bɛɛ ta ko ka kɛ sɔrɔsi yɛrɛ ye a ye jeune dɔw former on appelle les réservistes Cuban b'o kɛ Venezuela b'o kɛ dugu bɛɛ b'o kɛ donc a ye jeunes recruter a ko armée a ka armée ka élément damanama bila u la ka marifa d'u ma u ka yɔrɔw défend n'an ma baara kɛ n'o cogoya n'a ko k'a b'a bɛɛ to armée dɔrɔn de ma wala an tɛ tila baara in na a ɲɛ tɛ siri président ye mɔgɔ 2 millions a y'o de don armée la mais a bɛɛ tɛ armée régulière yɛrɛ ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna a mɔgɔ dɔw bɛ yen u y'olu kɛ les réservistes hali ni ye 5000 di dɔw ma kalo la u b'u ka jeunes kɛ u bɛ sɔrɔsiya formation kɛ hali ni ye 5000 d'u ma ni mankan bɛ yen u bɛ marifa ta u bɛ yɔrɔw défend n'an ma armée caya de n'an ma armée caya baara bɛ na gɛlɛya dɛ n tɛ n dogo aw la dɛ ne kɔni b'aw fɛ moi je suis fier de l'armée malienne
awasimi nebe do o doyi naga ne muye bi a flesade ko Francis Surasu be Ander Bukan Mali Norla ube ambe orona sisande tendo wala de aywa asimi u gain ika ministre gain donc u gain ika ministre gain ni mu gain obenana ngarme la gauche de quoi c'est un système de sabotage de alors que olu yɛrɛ de bɛ terroriste glan ni ye complot de ye Mali yɛrɛ contrôle la Malidenw dɔw na man kɔlɔsi u b'a fɔ ko an ka taa Faransi nɔfɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ n tɛ dogo la dɛ attaques bɛ ka caya sisan donc an bɛ min ɲɛfɔ Asimi na i bɛ k'i seko kɛ hali bi dɔ fara kan an bɛ Asimi kɔ mɔgɔ si kana décourager bɛɛ ka transition dɛmɛ mais kibara tellement mɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o ye nin yɔrɔ ye an y'a mɛn fana tuguni ko barakasi dɔ fana kɛra ko Niger jeunes fana bɔlen mɛ k'u bɛ marche la bi Niger jeunes bɛ ka marche kɛ Niger k'u tɛ Faransi fɛ au même moment Francis Surasu olu bɛ ka taa k'u bɛ ka taga yɛrɛmandiya opération dɔ kɛ Mali kan est-ce que là ne ma mun faamuya quoi ne bɛ fɛ ka ɲininkali de kɛ sisan nɔ ne Seku Tunkara ma mun faamuya bi ye dimanche 18 septembre 2022 ne Seku Tunkara ma mun faamuya bi Niger jeunes bɔra iko dakɔnɔɲi la jeunesse du Niger est sortie pour protester contre la France Niger mɔgɔw bɔra k'u tɛ Faransi fɛ a photo filɛ nin marche ba de kɛra Niger bi k'u tɛ Faransi fɛ o Faransi kɛlɛ bolila u ka Surasu bolila ka na Mali la k'olu bɛna terroriste faga k'olu bɛ fɛ ka Mali dugu dɔw libérer ka bɔ terroriste bolo u yɛrɛ bɛ terroriste dilan ka na n'olu y'an tɔɔrɔ u yɛrɛ bɛ tila ka na ka kɛ i n'a fɔ u ye mun kɛ ka Sanogo to fanga la c'est-à-dire u b'a kɛ i n'a fɔ olu de nana k'an sauver n'olu tɛ an bɛ sa u bɛ k'o plan dɔrɔn de kɛ donc an b'a fɔ Asimi ɲɛna a ka responsabilité ta a ka fɔ Faransi ɲɛna ko Faransi ni cɛ ani baraji mais an tɛ fɛ ka Faransi hali Faransi wulu an tɛ fɛ ka ye Mali kɔnɔ vraiment donc an bɛ mun fɔ président Asimi ɲɛna an bɛ mun fɔ président Asimi ɲɛna a ka responsabilité ta an ŋani information min sɔrɔ sɔgɔmada in na ko Niger jeunes bɛ ka marche kɛ k'u tɛ Faransi fɛ au même moment an ɲɛ taa Niger jeunes na Niger jeunes filɛ nin u bɛ marche la k'u tɛ Faransi fɛ ça c'est la jeunesse du Niger voilà bon mangoya ba de bɛ Faransi kan Faransi ko ka Malien ko k'u tɛ Faransi fɛ Niger fana ko k'u t'u fɛ sisan marche bɛ ka kɛ Faransi contre la Niger wagati na o wagati kelen na k'olu bɛ ka taa terroriste faga Mali kɔnɔ ni nin ja donna Faransi la hali sisan ne ye information sɔrɔ sisan ko Kidali kelen in na Faransiw ka drone bɛ taa Kidali kuma bɛɛ Faransi bɛ ka Kidali bɛlɛn Faransi bɛ ka Kidali surveiller ka to Niger an t'a dɔn mun bɛ rebelle ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ dɛ en tout cas mɔgɔ mun bɛ ka kɛlɛ kɛ bi ka Mali défend o ye général Gamu Gatsia groupe d'autodéfense des immigrés et alliés ani groupe dɔ bɛ yen nɔ ko MSA mouvement Sali de l'Azawad olu groupe filaw de bɛ ka Mali armée dɛmɛ ka baara kɛ les rebelles de la SEMA mɔgɔw ko k'olu tɛ marifa ta ko ka terroristes kɛlɛ u dalen filɛ u bɛ sagasogo ɲimi na Kidali rebelle de la SEMA mɔgɔw filɛ Kidali u bɛ sagasogo ɲimi na u tɛ ka marifa ci u tɛ ka baara foyi kɛ awa n'u nana Bamakɔ tapis rouge bɛ da u bɛ yɛlɛ tapis rouge kan mɔgɔ min bɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ bi o ye Mali armée ani Gamu ka mɔgɔw ani Musa Asharatan o ka mouvement ko MSA olu de bɛ ka armée malienne dɛmɛ bi dɛ ani Irisu olu de bɛ baara la mais SEMA filɛ nin SEMA kɛra so parlant de u ni marifaw dalen filɛ Kidali u bɛ ɲɔgɔnmɛ sogo ɲimi na yen nɔ u bɛ tamaro ɲimi na Kidali u tɛ ka foyi kɛ ayiwa an bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na à chaque instant Faransiw ka avion de bɛ taa munumunu Kidali kunna Faransiw ka drone bɛ taa munumunu Kidali kunna an ka mun ɲɛfɔ président Asimi ɲɛna s'il veut sauver le Mali a ka ministre gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ bi wallahi billahi Faransi ye nin kɛ nin ye agression de ye Mali man ka nin tolérer dɛ Faransi ka sɔrɔsiw bɔ Niger ka na k'olu bɛna terroristes kɛlɛ anw ka territoire kan Maliens t'a kalama o wagati kelen kɔnɔna na Niger fana bɛ ka manifestation kɛ contre la France le Niger est en train de protester contre la France donc an mu ɲɛfɔ président Asimi ɲɛna n'a sigilen bɛ an ka wuli k'an jɔ nin tɛ tulonkɛ ko ye dɛ ne m'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ u kɛlen bɛ ka taga terroristes gɛlɛn Daesh u gɛnna ka bɔ Nigeria u bolila ka na Niger de Niger u bɛna Mali attaquer an y'o information de sɔrɔ u ka Boko Haram mɔgɔw dɛ olu de gɛnna Niger et Nigeria u bunte olu bɛɛ y'i fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka na Mali de attaquer bi donc la plus grande base militaire au Mali u ka t'o bila Mali nord la Mali ni Niger frontière
ou kata base militaire blé bado sigi non te wallahi nama nord anga force tlanche be blakata Mali nord la ali foma ko Mali capitale ke Tombouctou o be ide nyumandi wallahi nama kofle norina nord mo gon ou be Mali fede mais nama kolosi France bu bo charna de meka tien de fana de chigam ke ne bolo kanya fo bela jele ngena kanya fo sorosu ngena ou ere comportement mbula bamako ou ko changer parce que ni sorosu yo kodo ke ni sorosu yo kodo ke mo munun be nou ka dugu be ka ci ou ba fo ko ku wakilitu la de o ne ka petit conseil ko fo ame président Assimi ko que Dieu bénisse le président Assimi que Dieu bénisse la transition chigam be segu tungara bolo ka fo o de ninye président Assimi ake ala kama ka ministre gen sinon wala ante lafia ministre gen a o ekelenge flana e kata base militaire do sigi menaka marala aka Mali basi ça dit que aka recrutement massif yere de ke aka Mali budget yere tlantel ay do ministre nu besana aka war beddo armée la marama fen dorote de ay mo recruter yere de ay recrutement ay doubler ay tripler ay beddo armée la aka enquête morale ke mo kuna o ne ka contribution yi que Dieu bénisse le Mali akambe